An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni la sotuma bi alamisa ye alamisa min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 6nan juin kalo don bi o tile 23 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ ye furanjɛla kalo ye an baladan k'a fɔ bi o tile 24 ye jate la san kalo 11 na don hijira san 1443 san dɔgɔ de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ wulikajɔ min kɛra kabini juma tɛmɛnen na n'i y'a sɔrɔ kɛra Bangas marabolo ni Bajankɛra marabolo wulikajɔ minnu kɛra n'o kɛra gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin Jalasago a n'a lamɛnniduguw ma o min kɛra wulikajɔw bɛ senna Mali maa ɲɛmaw y'i ka dɔn k'a fɔ ciden dɔw bila ka taa kɛnɛ kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kunungo kɛrɛnkɛrɛnnen marabolo kɔnɔ na dɔgɔ firi i ka dɔn mansin minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ kanalu kɔnɔ bɔ o mansinw jadewala tigɛlamaw ni nana ni marifaw ye kana fɔ ko baaraw ti kɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kunungo Sirakɔrɔkan na o ɲɔnɔmara kelen kɔnɔ na min ye B6 commune kɔnɔ ye n'o ye commune Torodagako ye marifatigi dɔw taara ka taa Sirakɔrɔkan ka to misiw cɛ ka taa n'u ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se heji baaraw olu daminɛna i ka dɔn ka fɔ an ka maa ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya CNT olu ka ciden dɔw taara ka t'u ɲɛda hejidenw tɔgɔla soba ka taa u ɲɛda yen kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔnna ka fɔ wulikajɔ min kɛra n'i y'a sɔrɔ kɛra i ka dɔn k'a fɔ Jalasagokaw fɛ yen an baladan k'a fɔ min kɛra jamana maa ɲɛmaw u ye wulikajɔw kɛ fo ni ka taamaden dɔw bila ka taa kɛnɛ kan ka kɔn u ɲɛ min ye sigidalamaw ye olu kɔni ye wulikajɔbaw kɛ wulikajɔ caman bɛ yen bi n'i y'a sɔrɔ ni ka se k'o kɛ ka ɲɛsin fanga ma wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na ka se k'olu tulomagɛn o kɛra sababu ye ni k'a fɔ ko baara yɔrɔw bɛ yen u b'olu datugu fo fanga ka taa o hakilila minnu taara baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun ye fɛn jumɛn de ye Mamadu Gindo ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn marsi kun tɛ dɔwɛrɛ gɛlɛya mun y'an sɔrɔ tile filanin na tiɲɛni mun donna an kun Jalasago ani Sege mara la donc maintenant depuis o kɛlen an kɔni dusukasilen don an t'a dɔn an bɛ min fɔ an t'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ mun mɔgɔ minnu tora a la n'an ko k'an b'a da fɔ jama foyi tɛ yen nɔ min bɛ se k'a da fɔ dɔw bɛ ka 250 fɔ dɔw bɛ k'a fɔ k'a bɛ 300 bɔ mɔgɔ 250 bɛ faga yɔrɔ min na est ce que dugu bɛɛ ma wuli an bɛ se k'a fɔ dugu tɛ yen bi Jalasago butigi tɛ u ye min bila u y'a bɛɛ jeni u ye sow jeni ka cɛw bɛɛ minɛ ka taa kungo kɔnɔ k'u bɛɛ faga an hakili la ni armée kun ye bangasikaw lamɛn ni armée kun ye lamɛnli kɛ an hakili la a bɛ se ka kunbɛn parce que waleya in daminɛna 17h ɲafan de la or alerte kɛra 15h 16h waati min na réseaux sociaux la bɛɛ y'a kɛ mais intervention ma kɛ fo o dugusajɛ 8h30 9h ɲafan na armée farala ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka sira minɛ ka taa Jalasago o y'a sɔrɔ kojugu kɛra mɔgɔw fagara bi an bɔkun ye o de an ka mɔgɔ bɛ bolo la nin y'a kalo 7 ani tile 11 u bɛ mɔgɔ 30 bɔ an t'a dɔn u bɛ lahala mun na an t'a dɔn u bɛ yɔrɔ mun na porte tɛ an ma min bɔ yɔrɔ tɛ an ma taa yɔrɔ min na hali bi an t'a dɔn a ko ɲɛ bɛ cogo min na o gɛlɛya bɛ Bangas kan nin y'a san joli sira kelen bɛ tigɛ anw na par ni sɔngɔbiya mini bɛ d'an ye kari bɛ minɛ Bangasikaw bɛ identifier u bɛ jigin u bɛ faga bi gɛlɛya mun bɛ centre kɔnɔ a dogolen tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ an kan Bangas bi bɛɛ b'a dɔn an bɛɛ encerclé don mɔgɔ tɛ yen min bɛ se ka voyager an ka transporteurs mobile bɛɛ jɔlen don bɛɛ bɛ chômage la mɔgɔ tɛ yen min bɛ taa jago kɛ donc i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ an dala bi a bɛ ka gɛlɛn ka tɛmɛ Mali fan bɛɛ kan or i b'a ye k'a fɔ réseaux sociaux la kɛrɛnkɛrɛnnenya vidéomaniw an b'a f'u ye transition dɛmɛli an bɛɛ b'u dɛmɛ mais an ka tiɲɛ fɔ k'a fɔ l'armée monte en puissance an kɔni n'o ye tiɲɛ ye a bɛ ka monter en puissance dugu mun na u k'o dugu préciser o de ka d'an ye mais Bangas an m'a ye an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Mamadu Gindo ni tun y'ale kan ye o sen fɛ min ka dɔn k'a fɔ mara ɲɛma minnu bɛ yen n'o ye gouverneur ye ale taara ɲɛda kɛnɛ kan min ye sigidalama dɔw ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ ye gɛlɛya sɔrɔ kuma minnu n'i y'a sɔrɔ n'u y'o fɔ gouverneur ɲɛkɔrɔ an k'u yɛrɛ lamɛn mɔgɔ mɔgɔ bɛ yan sisan a diyara an ye aw ka nali la mais an kɔni bɛ fɛn kelen min ɲini aw fɛ min ka gɛlɛn an ma foyi tɛ ni sécurité tɛ
ala saga sago ni sécurité tanti se ka to yande agele be an muso de ka muso an sigena an nyanina an de cew sara an de dembe sara an de balma cew sara bi an be yoro mina an kumbula ti se ka bakolo la an sente duguma an bolo ban solo la aka ke ala na kira de kama an ka se ka sécurité so an koloshi ay nyamma de an ko sécurité ni ka gelama aka gelama de awla la anga jamana ko na jaranye ko sube ka ba mi min na fe cheni min kera comme ça ben faga ka bitu be kari am bi fele ministre ka mentere ka ye ka la kale nya to mo goma ambaloran ka fo ni ti ma do yi kerena munu be ni asuru re gele asuro gouverneur min be ni asuru no tira kenekan ni asuru betali ke Mohamed El Bashir la ale re identique wuliga do min kera ka gadu suma kata yira anga gouverneur la me ay jamana kelen dendi antina ñogon burjuba antina ñogon ba ante foyla ni ñogon dusukashi ante foyla ni ñogon joli boy bebe sira la kana am minum ban kerefe préfet depuis fin kera ale wo lewo an shima sunogo fobi an shima sunogo minum be san fe fene an fama fene ulu fene masunogo chokorobo do siranen do ti fega kuma muso be an demsenu be kanu toroya kanu bali ukat balu kanu bali uka sunogo kanu bali ukana seneke ala mo fode ate qur'ane kono ate bibil kono ati ni dino duneta tashila memba nyini au fe fama ubina ambalo dan ka fo gouverneur ya fotuko na El Bashir ye aya fotuko na ko fama ubina fama utara me ka do ka fo gouvernement kerene na ulu ministre do bo ulu ministre u ka se ko lu ka chiba kerene lenye u ka se kata kenekan kata du salo kuma fo mawe o kenekan o ko nyama to ma mimbolo o e colonel Ismail Wagede ambalo ka fo ale de ministre wera oni kata nyon fe o sen fe utale ko fe ministre Omar Jara ale kuma fo kenekan ino utale ko fe barang blala management ko na ministre Omar Jara kuma mi fo ofle Bajangara région kono anga délégation nyamko ministre colonel major Ismail Wage ka fara ministre de la santé ka fara muso ani demso nga ministre so kan ka fara action humanitaire kan jamana nyama tokola ka fo degum mi aka dugu don soro ka fo atna nyeno ko wa ma nyeno ko kana hakli sigi ka doke maminu fatura ala ka hina ula ka klaminu jokina mumse ga ke yasa ka lafia la se uma ka furakali ko a betalen do en charge jamana fe jamana nyama ka yamara kono o kofe ka kila tuguni dugudon ye dekun soro yoro jenina sa kofe ko be jatemine mumse ga ke ku deme donc o kumu konnana ani dugumoko kumana o ya yirana ka fo moko be mina o de jamana nyama yɛrɛ ka laɲini bi no de ka jamana fan bɛɛ sécuriser o de la ngo Mali bɛ degun min kɔnɔ degun an bi bɔ a kɔnɔ n'an bɛɛ lajɛlen ka engagement ye ɲɛmɔgɔ engagelen don ka jamana sécuriser jamanadenw an k'an kɔnɔnadiya k'an ka kɛlɛcɛw dɛmɛ ni kunnafoni balolen yaasa degun min n'an b'a kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na an natɔ a ye sefa wari miliyɔn 20 d'a ma sarakati tɛ mais ni degun ye u sɔrɔ nin cogo la hali baara bɛ gɛlɛya yaasa ka tile 2 la tɛmɛ n'a ye minnu fana joginna olu bɛ se ka furakɛ cogo min na u ka denbaya kana kamana gan boliboli la balo ɲini na ka dɔ lase u ma donc o tɛmɛnen kɔfɛ an ka armée olu fana ye balo caman chargé o bɛ sira fɛ ka na jamana ɲɛmaa tɔgɔ la min bɛna di dugudenw ma n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan balo in ko tɛ wari in ko tɛ ŋaniya de don k'a jira dugudenw na k'a fɔ ni tile ma pan dugu kunna k'a ka dɔgɔn président de la transition a tɛna pan maliyɛn den kunna k'i ka dɔgɔn donc o la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ yaasa degun min n'an b'a kɔnɔ an ka se ka bɔ a kɔnɔ ala ka jamana basigi an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ministre y'a fɔ cogo min na ala ka dugawu minɛ an ka jamana basigi lafiya ka Mali ka kundaw kan n'an bɔra ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔfirikaw fɛ yen min ye kunungo ye marifatigi dɔw kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ jadewala tigilamaw ye san o san ni sɔmiya bɛ se ofisi bɛ masiw bila ka taa kanaliw kɔnɔbɔ ji bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu fɛ ka forow sɔn o kanaliw kɔnɔbɔli la marifatigiw de nana n'o ye jadewala tigilamaw ye jabali ani dɔgɔfiri ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔfiriba yɔrɔw tɛmɛnen kɔfɛ u fɛ ka taa u kunbɛn k'u ka segin ko kanare kɔnɔ ten wa k'olu de ko ten jadewala tigilamaw o y'a sɔrɔ ka kɔn o ɲɛ kunna sini ko tarata dɔw yɛrɛ u ye wulikajɔ ka ko kɔrɔ ka mɔbili dɔw ka se k'olu jɔ k'olu b'a fɛ ka taa dɔgɔfiri ko dɔgɔfiri sugu k'u ti taa ye o waati kelen kɔnɔna na surasiw de nana ka se ka na bɛn ni o ye mun kɛ u ka sɔrɔ k'u yɛrɛ ɲini yaasa ka nin bɛɛ lajɛlen pɛrɛtigɛ di an ma min ye ka dɔ ka fɔ Mamadu Sumune ka bɔ dɔgɔfiriba ale b'an bolo nin waati na e ye jɔn ye
Ne tɔgɔ ye Mamadu Sumunu ka bɔ Ɲɔnɔ Dɔgɔ Firiba. An ye kunnafoni sɔrɔ kununko araba ko kanare kɔnɔbɔlaw kɛtɔla ka kanal dilan kanali minnu bɛ yen n'a bɛ dilan ko kanali kɔnɔbɔtɔla sɔmiya sabu ji tɛmɛ ko ɲuman kama ko jariwala tigilamaw nana ka na kanali kɔnɔbɔla machine segin a ko kɛra cogo di? Ablaye kununko 11h yan fan ninnu ka taa se midi yan fan ninnu lengow bɛ kanari ka kanari labɔ pour que office Sénégalais bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na u nana 11h ma ka taa midi yan fan fɛ jariwala tigilama ninnu nana k'u ka machine ta ka bɔ ko kanari tɛ labɔ. An bɛ yɔrɔ min na bi kanari kɔni lenge ninnu kɔni segin u bɛ na b'u jɔ Dɔgɔfiriba niveau la komi an bɛ waati min na sisan. Mun de la u ko a ti labɔ? Ni maa tɛ jɔ ka kuma u kɔni y'a fɔ lengenitigi ninnu ye ka jiru la k'a fɔ ko kunasini ko sɔgɔmada fɛ u nana k'u ladi. Kununko fana u sɔrɔla ka segin kan'u nɔfɛ ko bon ko machine ka segin ko kanari tɛ labɔ. O kɔni gɛlɛya kɔni bɛ mɔgɔw ka bi an bɛ waati min na. Jamana ɲɛmɔgɔ yira k'a fɔ ko ɲinɛ ko n'Ala sɔnna ma ko sɔmiyaw bɛna kɛ yalima kani ko to sen na sɔmiya ko ma a bɛ se ka sigi a kan yɔrɔ in na yen. Ablaye kani ko kɔni to sen na mada la samiya kɔni bɛna se ka kɛ komi an bɛ delila k'a kɛ cogo kɔrɔ mun na. An bɛ yɔrɔ min na nin ye sisan baara wulila baara komasela. Yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ minnu ka jan dugu furanjɛw la ka se mètre 200 mètre 300. N'a fɔra ko machine yɛrɛ tɛ se ka tɛmɛ o yɔrɔ ninnu kan a ka gɛlɛn komi an bɛ se ka baara kɔni kɛ samiya taako ɲuman na nin waati in na. Ni kanari ma se ka dilan dɔrɔn machine tɛ se ka baara kɛ. Hali kunasini ko fana u nana Zantu Moribo Kibiri wɛrɛ la u nana yen nɔ fana ka na mobiliw lajɔ ye k'a fɔ ko maa ti tɛmɛ ka na Dɔgɔfiri sugu la n'o ye kunasini ko sarata o kɛra min kɛ u nana mɔgɔw kunbɛn yen nɔ k'a fɔ ko maa tɛna Dɔgɔfiri sugu la Ala kɔni y'a kɛ o kɛra ni an ka sɔrɔsilakaw tɛmɛtɔ la olu fana kun t'an b'u ka gasoil kunbɛn o kɛra ni min kɛ olu kɔni ye u diɲɛ Ala kɔni y'a kɛ u ye mɔgɔw labila mɔgɔw tɛmɛna ka na u ka sugujɔw la ka segin kununko dɛ u sɔrɔla ka na ninnu masinitigi ninnu fana labɔ kandari kan ko kandari tɛ labɔ. An kɔni fɛ ni office kɔni ma wuli ka jɔ ka fɛɛrɛ tigɛ nin na an ma dala samiya bɛna kɛ ɲinɛ dɛ an b'u ye yan u bi yan u b'anw yɛrɛ fɛ yan u bi yan u bɛ baara fana na nka baara tacogo sigi ka kuma dɔw de kan ka k'a la ani yɔrɔ dɔw de kan ka di dugu sigidala mɔgɔw ma olu k'o yɔrɔ kɔlɔsi u ko dozolakaw ka marifa bila ko fanga fila tɛ jamana kɔnɔ an sɔnn'o ma mɛ ni dozolakaw bɛ bɔ ka nin lamalama ninnu kɛ a ka ca Ala fɛ olu bɛ fɛɛrɛ minnu tigɛ a caman bɛ sisan mɔgɔw bɛ se ka baara kɛ mɛ an ka fangala tigilamɔgɔw ko dozolakaw ka baara yɛrɛ de jɔ pewu ko k'a to olu bolo o de nana ni nin bɛɛ lajɛlen ye sisan nin kɛwale ninnu bɛɛ nana bɔ o de kɔnɔna na an kɔni bɛ min fɛ u ka jija olu dozow ka bila hakilila kelen na k'u dɛmɛ pour que u ka se ka baara in confirmer joona a mɔgɔw bɛ se ka samiya baara kɛ cogo min na n'o kɔni tɛ an kɔni ma baara cogo de samiya na ɲinɛ dɛ parce que n'i ko da fara i b'a sɔrɔ dɔ bɛ k'o ka fara a kan an b'i yɛrɛ fo Ablaye i ni cɛsiri i ni ka baara. An balɔrɔ k'a fɔ nin tun ye Mamadu Sumunu ka bɔ Dɔgɔfiriba a fɔra cogo min na an bɛ fɛn min fɔ yarabi Ala basigi lafiya Ala ka sabati Dɔgɔfiri mara kɔnɔ ye min ye Farabugu ye ale bɛ nin de Farabugu datugura kabini kuma jan fo mɔgɔw bɛ na ɲini ka ɲinɛ Farabugu hali bi Farabugu ba cogoya kɔrɔ la bi yɛrɛ de ka jugu ka tɛmɛ kununko kan Dɔgɔfiri ye tɛmɛnin in na o dara min kan maa 10 ni kɔ olu ye maaw hakɛ ye minnu ye banabatɔ ye kɔngɔ ye minnu bana bɔ kɛra n'olu dɔw ye ka na Dɔgɔfiri o kɔfɛ dumuni dɔ taara o waati kelen kɔnɔna na u bɛ na ni maa wɛrɛw ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ kɔngɔ kɔni ye digi kɛ olu la kosɛbɛ fo maa dɔ kasara la u ni na kɔngɔ ya sababu ye hali bi Farabugu ma labila hali sini tɛmɛsira si tɛ ka taa Farabugu nin ye dabalibanko ye an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka basigi lafiya ni k'o sabati Farabugu kɔfɛ min ye Jabali marabolo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ wele ko Sungɔ o min wulila n'i y'a sɔrɔ o mɛnna kosɛbɛ n'a bɛ na taa san kelen na fo nin yɔrɔ in na olu yɛrɛ ma se ka segin wa Sungɔ u bɛ kule su ni tile fanga ka wulikajɔ bala yɛlɛ kan u bɛ se ka segin cogo min na ka taa u ka fɛn bɛɛ tiɲɛna ye ka dugu in ci ka wulikajɔ ka jariwala tigilamaw fɛ u tun y'a yɛrɛ k'a fɔ ni wulikajɔ kɛra ka lakanaw sabati k'u bɛ sɔn ka segin ka t'u sigi u sigiyɔrɔ la nka hali sini i tɛ se k'i sen da kɛnɛ ma fɛn bɛ fɔ wulikajɔ ka kɛ hali bi ka cɛsiri ni ka dɔ fara kan sango basigi lafiya u bɛ se ka mara ninnu sɔrɔ cogo min na n'o tɛ ɲinɛ sɔmiɲɛ kule kɛra salanko ta la ɲinɛ ta a kunbɛ fɛn min kan ni pɛcogo ma ɲin'a la a bɛ juguya ka tɛmɛ kɔrɔlenw kan Ala k'an kisi o ma n'an bɔra ye kununko sirakɔrɔkan na u nana kɛrɛnkɛrɛnnena Besisi komini kɔnɔ na Ɲɔnɔ marabolo don ka na i ka dɔn k'a fɔ bagan dɔw cɛ sɔgɔmada joona fɛ ka taa n'u ye o baganw cɛli a baara ninnu kɛra kɛcogo jumɛn de la Sinɛ Danbɛlɛ b'an bolo nin waati in na ka bɔ B3 Dusudaga la an ka lamɛn. Ne ye Sinɛ Danbɛlɛ ka bɔ B3 Madunakura. Sinɛ Danbɛlɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko kununko araba ko wulikajɔ kɛbaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya jariwala tigilamaw k'u nana sirakɔrɔka misiw cɛ ka taa n'u ye a ko kɛra cogo di? Ablaye tiɲɛ don sirakɔrɔkanamɔgɔw dɔw bolila ka na u nana fɔ an yɛrɛw ɲɛ yan misi ninnu cɛli a kuma bɛ sen na a bɛ tile damadɔ bɔ Kanasagokaw de bɛnkan kɛ ko u ye marifaw bila u y'a ɲɛfɔ sirakɔrɔkanamɔgɔw ye olu ma sɔn mɔgɔ damadɔ bɛ Kanasago olu de ye a fɔ ko ni sirakɔrɔka misiw ma cɛ ko olu ka bɛnkan ma nafa ɲu ye Kanasago dugutigi kɔni ma sɔn mais mɔgɔ minnu ye a bɛnkan kɛ n'u taara a la
ka tila ka taa kungo kɔnɔ mɔgɔw wele ko fo sirawɔrɔka misiw ka ci an b'olu dɔn olu mɔgɔ dama dɔ be olu de farala ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka misi ninnu tali ɲɛɲini kurungo 7h30 u nana misi ninnu ta ka nin ko in to sen na maa bɛ se k'a fɔ ko an bɛ bolo min kan ko kɛlɛ in bɛ ka taa banni bolo kan wa kɛlɛ kɔni ti ka taa banni bolo kan parce que anw y'a fɔ faamaw ye an ko in bɛɛ de bɛ dugu kɔnɔ ne y'a ye kɛlɛ ti ban a ju de bɛ dugu kɔnɔ koyi parce que kungo kɔnɔ mɔgɔ ninnu ka mɔgɔw de bɛ dugu kɔnɔ hali n'a munumununa olu b'a fɔ wa faamaw yɛrɛ de bɛ minnu ye bɛnkan ta faamaw b'olu de fɛ ka tɛmɛ minnu ma bɛnkan ta o yɔrɔ de b'an kamana gan anw kɔni ka welemada min bɛ ɲɛmɔgɔw ye u ka mɔgɔw bɛna u bɛna baara min kɛ u ka wuli k'a ɲɛɲini ni baara ti ka kɛ yan dɛ kuma min b'o f'u ɲɛ u k'o dabila u ka wuli ka na mɔgɔw cɛra ka n'a ɲɛɲini mun yɛrɛ de bɛ kɔlɔn in kɔnɔ mun yɛrɛ de bɛ yen u ka n'a ɲɛɲini e ko faamaw bɛ minnu ye bɛnkan ta ni kungokɔnɔmɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya jadewala tigilamaw ye ko minnu ye bɛnkan ta k'olu ko ka di faamaw ye ko faamaw b'olu ka ko la ka tɛmɛ minnu ma bɛnkan ta ni kungokɔnɔmɔgɔw ye munna e y'o fɔ min na n y'a fɔ parce que olu bɛ kolonkolon kɛ ka tila ka taa fɔ faama kɛlɛ olu bɛ tila ka wuli ka jɔ aw nɔfɛ aw minnu ko a ti sɔn kungokɔnɔmɔgɔw ta la faamaw ti aw ka kuma jate u t'aw ka ko jate mais ninnu ta de bɛ jate ni anw ye o de la n y'a fɔ bɛnkan in kɔni a tali ka fisa n'a tabale mais anw bɛ san kɔni ta ta ni ala sɔnna sɔmiya bɛ ka gɛrɛ yalima ne nin tora sen na sɔmiya ko yɛrɛ a bɛna se ka kɛ ɲinɛ wa mɔgɔ caman ka samiyɛ tiɲɛna parce que samiyɛ forojan ninnu caman pimɛriw don wari cɛla mais a ma se ka don faamaw b'o bɛɛ kalama a bɛɛ fɔlu ye don o don k'u bɛ labɛn na u ka labɛn ti ban mɔgɔw ti baara kɛ an kɔni ti ka foyi kɛ fɔlɔ ni an yɛrɛ ka baara min sela an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa an ka baara kɛ an mago de b'o la parce que ne ko mɔgɔw ma ka fara ɲɔgɔn kan n'u ma fara ɲɔgɔn kan aw minnu faralen bɛ ɲɔgɔn na aw kɔni bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan a ka baara kɛ anw kɔni b'o cogo de la u bɛ kuma bɛɛ fɔ anw ma an y'a bɛɛ ku an kɔni fɛ a fɔlɔ faamaw bɛ baara la u bɛ baara la wa k'u cɔrɔ u ka baara la an kɔni m'a ye an kɔni fɛ n'u bɛ baara k'u k'a kɛ n'u bɛ baara la ala k'u dɛmɛ u ka baara la nka n'u kɔni ma wuli k'u jɔ mɔgɔw ye tɛgɛrɛ minnu ye cogo min k'u layɛlɛ mɔgɔ bɛ tila ka tɛgɛrɛ minnu ye k'u lajigin dɛ o ye maliyɛn taabolo de ye an kɔni fɛ u ka wuli k'u jɔ hali min kɛla jalasago sisan a kɔli ye mɔgɔw kamana kɔnɔ yala mun na nin kɛla mɔgɔw bɛ la k'u yɛrɛ ɲini ka na yala nin kɛla cogo di mɔgɔw de tɛgɛrɛ minɛ aw ɲɛ ka aw layɛlɛ mais ni nin ko fasɔn tilala ka na tun bon maliyɛn muruti mango ne kɔni fɛ u ka wuli k'u jɔ u ka jija la ka baara kɛ min kɛla a ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ fo maliyɛn den ɲuman ɲuman bɛɛ k'a ye k'a fɔ u bɛ baara la o de ka d'an ye hali bi ala k'u dɛmɛ u ka baara la jalasago ta ye a ma bali ne yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ parce que anw yɛrɛ ka sigida la cɛnni bɛ kɛ mɔgɔ ninnu bɛna fara fara ɲɔgɔn kan an b'u wele k'a f'u ɲɛ fo ka cɛnni kɛ faamaw tɛna kɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka wuli tile 3 tile 4 u bɛ sɔrɔ ka wuli k'a nɔ don u k'o yɔrɔ ninnu bɔ a la n'u welela yɔrɔ min u ka gɛrɛ ye olu yɛrɛ don ko min bɛ yen ko mɔgɔw k'u wele n'a welela fana a tɛ taa n'a ma taa ni cɛnni kɛla mɔgɔ gɛrɛ nɔ tɛ dɛ aw nɔ don parce que a bɛɛ de se b'olu ye avion ni mobile a bɛɛ de se b'olu ye olu de bɛ se k'a bɛɛ kɛ an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye sɛnɛ daminɛkan ye an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya o bɛna sira o sira fɛ ala ka mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye sema ye ni kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ marifatigi jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana kɔrɔnfɛla fɛ olu y'a yira k'a fɔ u ye kunnafonila wele ni ka ɲɛfɔli k'olu ye k'a yira k'a fɔ k'a mɛnna k'a tun yɛrɛla ka futi kunnafoni di faso kɔnɔna na yan o bɛ ɲɛfɔli ka kunnafonilaw ye k'o bɛ cogo jumɛn de la a kumatigi o ye ka dɔ k'a fɔ Ataï Ag Mohamed ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn SEMA chef de délégation du CSA, comité de l'accord. Donc, SEMA est presse nationale belée, on est international de Kumako. Parce qu'avant, on y a une folie pour les gens familles. Maintenant, on y a un document média FM, oui, international, trop antiquement mal média FM. Donc, on y a oulé pour les camarades. Il y a un accord pour l'appel à la réconciliation, un accord d'Alger, il y a un fly, signé. Accord de 20 ans, Tchaman Kofo. 20 ans, Basiki, Jamana Kono. Mounou y a signé au gouvernement de la République du Mali, un mouvement, un corps mouvement. 20 ans, la Mounou Gangal Sabati. Mais n'a pas de fly, à Tchaman Sagake. Amsa a foire mou et kera ouye à Mamali Drondi. Nangabe se yor a Kolma Madron de Jugi Amajo. Anteka Sagata a Kolma Rola. Kanaso Bibi Jamana Beko Kore Fondation. Beko ko nama jamana da sigi muya yɛrɛ kɛ jamana an nafala jamana ye an tɛ se ka taa ɲɛfɛ donc an nafala jamana ye mun ye an m'an bɛnkan jamana ye mun ye u ye jamana min b'a kɛ bɛɛ b'i yɛrɛ y'a la bɛɛ b'i yɛrɛ faamu la ani bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a la mali kan ka kɛ fɛn dɔ ye mali tɛ jamana tɔ ɲɔgɔn ye an don o don an b'a fɔ ko mali siya ka ca mali jamana ka bon mali kocogo bɛ tan a bɛ tan mɔgɔw ka sigida tɛ kelen ye n'aw t'an ka système yɛrɛ kɔnɔ n'an b'o yɛrɛ ta k'o da an ka système kɔnɔ an tɛ se ka ɲɔgɔn faamu an bɛ se ka kɛ dɔgɔnɔ ye fila ye kɔrɔbɔrɔ ye bamanan ye ka ɲɔgɔn fɛ bɛɛ n'i ka fini an bɔlen tɛ cogo si la mais fɛn min b'an bɛn o y'an ka gouvernance ye o ye fɛn an bɛ fɛn min kanu o ye jamana kɛcogo ye accord b'o de ko fɔ accord de ko ko réforme kan ka kɛ cogo min na mali bɛ to kelen na mali bɛ to a tɛ tilan mali bɛ to population ye kelen ye mais réforme dɔ bɛ yen n'o ma kɛ an ka sɛn tɛ ɲɛ o de bɛ se ka kɛ pouvoir bɛ di population ma a sigiyɔrɔ la
accord qu'on a temba masigi o réforme politique ou le réforme de révision constitutionnelle de fait il y a à ce que le gouvernement est déclaré beaucoup une mission de créer une mission de refondation pour une constitution croissante ma membre fo ne ya créer anyana o kunmai ande fait la constitution du médecin ande fait un modèle du médecin lu fait pour be accord kono non na bismillah na ka akenman ka beki isera beki sara ite do la hakile do la faut la armée reconstituée bi armée reconstituée fond de armée kuratere armée flantere mali armée kilin républicaine nationale ou kilin de beki ka ka armée beki era fama zone développement durable masakasi parce que au développement ba ke koroflani yoro chama même si amba do hali yan fanfé yoro chama be développement mais abe engagement que tu dis nanya nasara ko fennu ke développement na équilibré doni bebe sa ñoo mena ci wona dibina ibisa la fam ci wodi région ci korofé ni région warate ñoo saraklino sirate ga woni tumti sirate tumbutuni moti sirate kidal ni gawoche insécurité on tra manière de no koray jamana hali siratan che aray ko kuma tessa donc fen chamam be ubake pour sant ñoo soro ama ñoo yi drone ga fo iboni région na mais ante ñoo don donc lu fembe wala kala ni armée bi depuis accord signé na amad la xamé ci aussi ko ou sera ñoma parce que anya assessé fait signé ko senyo wa talabli accord ni be engagement ta so subina fa nga yoro la nga mo ñoo ko mi wo baruke ta anu reçu te problème na reçu gana reçu gouvernance reçu gana kana fa cha mais en côté fait armée conventionnelle te sorosi mouy jamana sorosi identifier to bala wala identification bala ate mercenaires ate milices ate baraka entreprise ate sécurité privée ke ou fait sakana ka jigi jamana kono dugula bon autorité ko côté ko galondu amba tawma parce que ambo kuma xam boya mais bibina sorosi chamam be ko fait centre là français outé américain outé minismate verkante servalte nulu bolendu ambalodan ka foni tu atay ag Mohamed Sema Togola u ɲɛfɔli min ka kunnafonilaw ye an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya ala ka mali bila sira kan n'an bɔra ye min ye ka dɔ ka fɔ an ka jamana ɲɛmaw u ye wulikajɔ kɛ tracteur 200 ani 25 bɔɲɔngo ka se k'olu di cikɛlaw ma a sɔngɔ tilancɛ jamana yɛrɛ b'o ta baara min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra cikɛla dɔw b'u ka nisɔndiya yira sen fɛ ani o kɔfɛ o mɔgɔ bɛ jamana ka wulikajɔ min kɛ cikɛdaba sɔrɔla nka u n'a tabaleli kɔnɔ na engrais ko a fanba bɛɛ lajɛlen da bi s'o ma an ka cikɛla dɔw lamɛn. tracteur 200 ani 25 ko di Mali sɛnɛkɛlaw ma ni samiya daminɛ na vraiment o ko ɲuman ye a bɛ di tracteur n'a minɛn sɔngɔ ye min ye a b'o tila fila ye jamana bɛ kelen ta sɛnɛkɛla bɛ kelen ta o ye dɛmɛba ye Mali sɛnɛ ma tracteur minnu don ne b'u dɔn u bɛ se ka san 10 kɛ n'i b'a minɛ cogo ɲa a bɛ bolibaga min bolo u b'a vidange kɛ a kɛ wagati la fɛn o fɛn kan ka kɛ a b'o kɛ a bɛ san 10 kɛ i tɛ maga moteur la i tɛ tiɲɛni kɛ machine ko dila a ma an ye laɲini na sɛnɛko kun kan pour que jamana bɛ se ka lafiya ni min kɛ diɲɛ baara la ni fata a jamana kɔnɔ tɛ taga ɲa machine ko cogo min na comme ayi an dɛmɛ wala cogo min na subvention na y'an dɛmɛ batterie ko fɛn la ten an dɛmɛ engrais ko fɛn la ten a kɛ ca dɔ ala fɛ a lamisi de bɛ kan a kɛ ca dɔ ala fɛ nɔgɔya bɛ se ka kɛ jamana ye. n'a ko président ye nin diyara n ye fo ka fɔ a diyara n ye parce que a y'an dɛmɛ an ka se ka tracteur sɔrɔ n'ale tɛ an tɛ se k'a sɔrɔ donc baara de bɛ mɔgɔw nafa donc n'a y'an dɛmɛ tracteur la k'an dɛmɛ sisan cikɛminɛ tɔ la. hakili bɛ denmisɛnninw na a yɛrɛ ka kuma la a y'a fɔ ko an k'an hakili to a la ni a tiɲɛna ale bolo a tiɲɛna jeunes de bolo denmisɛnninw bolo. an bɛ yɔrɔ min na sisan Mali yɛrɛ mago bɛ sɛnɛko de la président ni ala nana ka n'a d'a ma n'o y'a si ma ni ala ka dili de y'an ma bɛɛ sigilen bɛ k'o ma bolo n'u nana ka na sɛnɛ don valeur la vraiment alhamdulilayi. ka sɛnɛ yiriwa k'a fɛngɛ k'a tɛ taa ni tracteur ni fɛngɛw tɛ donc ka tracteur 200 ni kɔ k'o bila an ka paysans ka disposition na pour que u ka production bɛ se ka bonya cogo min na o ye bonyaba ye ka ɲɛsin an ka sɛnɛkɛlaw donc an b'a dugawu de kɛ président ye ala k'a bolo mɛn a la. an baladan k'a fɔ nin tun ye cikɛla dɔw ni tun y'olu kan ye a fɔra cogo min na yarabi ala tɔ ala k'o nɔgɔyali ni ka se k'o latigɛ min angɛrɛ ko ye cikɛ bɛna ɲini ka jɔyɔrɔ caman na bi k'a sɔrɔ kɛ nɔgɔ ko maaw kamana gannen bɛ nɔgɔ tɛ ka sɔrɔ n'o dun tɛ sɛnɛ tɛ se ka kɛ o kɔfɛ lakanabaliya fana bɛ yen o kuma ni ala sɔrɔ min bɛ bɛɛ da ala ka nɔgɔya an ka jamana k'a basigi n'an bɔra ye Mali ni Moritani cɛ ko da kɔni o yɛlɛla duguma sira o sanfɛ sira o kuma bɛ minɛ ka maa min da min ye maliden minnu bɛ olu ka ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Isaka Traoré ye n'ale bɛ o yɔrɔ la ye ale bɔra ka kunnafoni di an ka lamɛn. u ye n wele k'a fɔ k'u mago bɛ na n ser'u ma u ko ma k'a fɔ président i b'a fɔ maliyɛnw ye k'a fɔ frontière dayɛlɛnna autorisation ko avion na dugumala la a banna bi pewu maliyɛn si tɛ autorisation ta pour que ka don Moritani bilen
ma fondala mais c'est quand il y a plus d'autorisation d'entrée entre le Mali et la Mauritanie. En Balma fait de frontière là 600. Donc mba funyana ou cassé pour souma ou ka a funyana ka fo autorisation ko bana en Mauritanie et c'est en vigueur à partir de cet instant. Malien fait de faire na Mauritanie. Mounoube Mauritanie ku be faire ta celle là Bamako ka klaga seli ni akono gwan kumbula. Autorisation ko Mauritanie ou yemwele 600 ka fo e konga fo ka bana peu a bana peu. Aywa mena chib la ambassade mo ko ta papier l'on fait. Inshallah. Autorisation ko au banabi. Alhamdulillah ambe Allahu Ta'ala fu. Ambe Allahu Ta'ala fu. Aw malien munu darana anga barangi ñogon fe. Ambe fuli ka belajele. Donc ambe roni mina kombi en dusukun kontanendo ka foko autorisation bana. Donc anye baram damne point clé au Nyarabora. Maintenant en ce qui concerne région du Nyonche, ambe roni mina kombi région du Nyonche ama banfolo. Mais quand même donna taula amena sigika kuma région du Nyonche fene kumaka. Mais ameroni mina kombi autorisation pour bana Mauritanie doni ani Maliche a bana bi peu inshallah rabbi. Bon ode kuyanga bi nouvelle ala ka sababu nyumanke ala ka garsigo funi ala ka bele jede labanye Malion ni awde ka victoire. Donc amba fo alhamdulillah Ahmed go ke rabbi ala ka ke si mimbe nabige na fasoro sera ka nyasanga jamana ma nambura yi ko ka Mali de wa ministry ni ya sorobe talike alhamdu ag alien ale ka doga fo franyonga bada udu sigila gele munu be koka malide munu be koka nana dasiro kuma uma ministre kuma min fo ofle tungarango ka bara ka a chefo moy parce que tungarango fongalon chamambe dawla fen chamambe dawla ube sega fana chamanke srala ani ubeta jamana mina mun donente donc ubara anseka ka jamal la donela ni presi mogote donc au-delà anana kuna fonidina ka yorola le président faut la conserver ka fuyo ko vraiment pour ka akuna foni charika blaka ta robela pour que beka dom tungarango be minke ani ube minye nyanya minke et puis ube famille la do jamana kono ube ka foka dom parce que fona foni fana mala tien fo abe fenchamanye e be filila iba do ki be filila iba corriger e be seragement fanaka iba do ki be seragement ka be do faraka ambe dugo ke furacho mina ministry fe ambe dugo ke ala ko tanye anga jamana kabla basi lafia kablo menen kono nambora ye mi cruspirem anga jamana kono na niya suru 120 kristo bay kenana ka donka fo sare ko nyina wali kama o ma kura do kalina kalinga sienke jamana kunigi renye kro o minkera mi ka do ka fo president ere fatokoma tira kene kay a bara kunjele ko fale mi fo ofle fen bara ni eta ka bara do sariya ba fo ko ni ibena o bara o ke sani ka damine ibe la kali benyana ka fo ibe barake correctement mi magistrat o taye ibi kali ka fo ite barake moye mimbi sara ite consultation ke ite avis di dossier munu ni erebe na wele ka o juger dondo parce que ni ka avis wala na forado min kika a juger awla o koreko ye jabi di ka so dossier va présenter là ni tu fatoma tirakanye asen fe munu be niya sonu yere kalina ko yere bi chukudi o madoba ka shira di ubuna baranga tleda min konana angalame amuna barake tieka sharia kan parce que ni ye jatimineke anka malidenw bi u magobi sharia de la u magobi tien de la opportunité dirama vraiment pour que ka o sharia tike nunu be la kana ka orientation di juge minumbi jukoro pour que vraiment à chaque fois vraiment ou ka sharia tike anyema ambalona ka fo yasaka kunche kiri ministry ni ya surbe taliga madu ka su galere tumbe kene kai kuma min fo baran yere ke chugula anga ministry lame sharia be mingira ko ni do tara retraite la donc mo ko kanka suganti pour que ku place ta donc pour suprême na anya registre mo chaman tara retraite la ya fo président min ko be cour suprême kuna ale fana tara retraite la donc maintenant il fallait que anga mo ko kraw nommé président Kouraka Soubandi, vice-président Kouraka Soubandi, premier avocat général Kouraka Soubandi, ani conseiller ou kan nommé section des comptes là, section judiciaire, ani section administrative, ani parquet général. Donc au mo tout de Soukantira, donc do ka nomination kera conseil des ministres là, mi président, vice-président, ani premier avocat général, luka nomination kera conseil supérieur fait
président yɛrɛ sɔrɔla ka décret signé donc mais sariya ko n'u nommena u tɛ se ka baara ta fiyewu ka sɔrɔ u mana u kalen k'u siɲɛ k'u bɛna baara kɛ ni tilennenya ye u bɛna baara kɛ sariya hukumu kɔnɔ. Président de la transition ale de ye président du conseil supérieur de la magistrature ye donc audience bɛ présider ale de fɛ donc a y'a kɔlɔsi u ye président vice président ani premier avocat général olu fɔlɔ de ye prestation de serment kɛ ka installer u ka fonction kɔnɔ u sɔrɔla ka tɔw région présidium na donc ka sɔrɔ ka mɔgɔ tɔw ka prestation de serment kɛ. An bɛ min ɲini u fɛ vraiment u ka sariya bato u ka baara kɛ ni tilennenya ye donc u ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi parce que jamana in mago bɛ kiri la an mago bɛ kiri tilennen na bon or olu de ye dernier rempart ye. An baloden k'a fɔ ni tun ye ministre ka ɲɛ fɔra cogo min na yarabiya la kiriko u y'a fɔ cogo min na ala ka sabati an ka jamana ka bila basigi lafiyaw minɛ kɔnɔ k'o tɛ sabati ni kiri tilennen tɛ yarabiya la o hakilila kalenkasiya minnu kɛr'u fɛ ala ka bila o sababa minɛ kɔnɔ. N'an bɔra ye jamana maa ɲɛmaw ye wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnna CNT o kɔnɔna na ka cidenkɛrɛnlen dɔw bila ka t'u ɲɛ da hejikɛlaw hejidenw tɔgɔla soba o koɲɛ bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na o soba kɔnɔna kan o senfɛ min ye kulu yɛrɛ ɲɛmaa ye o ye Yusufu Zɛdɔ Kulibali ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ka service ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel Maliki Jaw ye a y'a ɲini an fɛ k'an ka wuli ka na bi an yɛrɛ ka na lajɛ maison du Hajj la baara bɛ ka kɛ cogo min na. Gɛlɛya min bɛ malidenw kan minnu ka ɲi ka taa heji la an k'o gɛlɛya ninnu lajɛ an ka u recenser k'u fara ɲɔgɔn kan pour que CNT jɔyɔrɔla ye mun ye o ko la a bɛ se k'o kɛ. Jamana ɲɛmɔgɔw y'a ɲini CNT fɛ ko ka sariya wale ta sariya wale min bɛ kɛ sababuya ye ka fanga di maison de Hajj ma n'ale de bɛ occuper heji ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na. An ye mun lakɔlɔsi a fɔlɔ ye maison de Hajj ka dɔgɔ sisan. A jɔra waati min na hejidenw kun man ca mais sisan hejidenw cara kosɛbɛ anw nana sɔrɔ passeport bɛ dilan yan vaccination bɛ kɛ yan service wɛrɛw bɛ yan minnu n'olu ye aéroport baarakɛlaw ye n'u bɛna pour que ka se ka heji yɛrɛ koɲɛw nɔgɔya parce que an y'a kɔlɔsi k'a fɔ an ka jamanaden fanba minnu bɛ taa heji la caman bɛna ka bɔ dugu wɛrɛw la minnu ti Bamakɔ dɔn u ma deli ka voyager u tɛ aéroport ko ninnu ɲɛdɔn donc an ye aéroport baarakɛlaw yɛrɛ sɔrɔ yan minnu bɛ ka tailleur bolo yira mɔgɔw la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye CNT ka ciden min tun bɛ kɛnɛ kan n'o tun ye Yusufu ye ni tun y'ale kan ye o kɔfɛ min ka dɔn k'a fɔ Yusufu Hayidara fana ale ye hijiden ye ɲinɛsan kɔnɔna na ale yɛrɛ an ye ɲininkali k'ale yɛrɛ la a ye min fɔ ɲinɛta kɔnɔna na an ka lamɛn. Ne ye Yusufu Hayidara ka bɔ Masigi ka Ala fo ka Ala barikada an nisɔndiyalen Ala min bɛ yen ni a ye san 2 tɛmɛ k'a sɔrɔ ni a ka masaya lajarabili tun bɛ an kan n'o ye jadibana min tun bɛ n'o COVID-19 ye ka taa 2020-2021 hiji ma se ka kɛ o kɔnɔna na a sababu kɛ mɔgɔ caman bɛ an ne tun bɛ minnu na ka taa an bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ mais bana in sababu la o tun y'an bali an bɛ Ala tando Ala sera ka o bana jugu in nɔgɔya ka bɔ an na bi ka a nɔgɔya 2022 in kɔnɔ Ala fɛnɛ sera ka musaka nɔgɔya mɔgɔ caman ye ni Ala ye an kɛ olu la an bɛ Ala subahanahu wa taala fo ka Ala barikada o la ka tila ka Ala fo Ala minnu bɛ yen ni a ye an kɛ Nabila Ibrahim alayhi salatu wasalam a ka wele jaabibagaw la k'a deli minnu bɛ yen ni a ma se nɔgɔya olu ye an bɛ Ala deli Ala k'a se nɔgɔya o ye fɛn min ye hiji ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama waati surunyalen don ni Ala ka jɛn ye juma sɔgɔmada ni Ala y'o yira an na 7 heures an kan ka wuli an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana k'u fo a tɛ taga olu ka cɛsiriw n'u ka wulikajɔw kɔ ani an ka agence ɲɛmɔgɔw ɲina hiji retardé la cogo min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ u ye sɛgɛ min kɛ ani u ye wulikajɔ minnu kɛ an b'u fo k'u barikada an ka jamana ɲɛmɔgɔ an tɛ sɛgɛ k'u fo bi in na jamana bɛ bolo min kan o la an bɛ dugawu kɛ an bɛ taa yɔrɔ min na n'o ye Ala ka so barikama ye an ka haminaw banna parce que hamina n'i y'a ta jamana ko tɛ se ka bɔ a la an bɛ taa an bɛ dugawu k'an ka jamana ye ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen Ala ye a musaka nɔgɔya anw ye cogo min na Ala ka musaka nɔgɔya u fana ye ten hiji ma dabɔ setigiya la dɔ bɛ yen a wari tɛ o bolo mais ni Ala ye wele ka jaabi k'i kɛ o mɔgɔw la sababu bɛ na i bɛ taa mɔgɔ caman bɛ taa o bɛ taa ni mɔgɔw ka sababu ye Ala ka o ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔ ka se di an ma ka ni ɲɔgɔnna fɛnɛ mɔgɔ caman bila ka taa an bɛ Ala subahanahu wa taala deli ya rabi Ala k'o kɛ. Min ye agence ye olu y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaba donna ɲinɛta la aw minnu bɛ yen ni Ala y'aw gɛrɛsɛgɛ don tali la yalima hiji tagali la a ye gɛlɛya sɔrɔ a la wa? Tiɲɛni yɛrɛ la an bɛ Ala fo parce que ne bɛ groupe confort mɔgɔw de fɛ
papier ko ni fɛnw na ala barika la ne ma gɛlɛya sɔrɔ a la mais an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn kota min dira ɲina a ma san tɔw ta bɔ o tɛmɛlen fɛnɛ kɔfɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama wari ko tɛ fɛn nɔgɔn ye bi mais nin wari in dafɛ ni mɔgɔ m'a faamuya a b'a jate k'a kɛ ko wɛrɛ ye sinon hali hiji dafɛ n'i ye miliyɔn 10 don a la wali fɛn min ka ca ni o ye bɔnɛ t'a la parce que an bɛ fɛn o fɛn kɛ nin de ye laban ta ye an bɛ taa nin de sɔrɔ kaburu kɔnɔ nin de ye tiɲɛ ye hiji wari taara ɲina miliyɔn 4 wa 100 ani wa 30 ani wa 5 k'a sɔrɔ fɔlɔ a tun bɛ miliyɔn 2 ani dɔɔni n'i ye o lajɛ diɲɛ n'a tagabolo kama ni gɛlɛya min bɛ diɲɛ la kama donc n'i y'a lajɛ i bɛ se k'a fɔ o la gɛlɛya donna a la parce que ni musaka ko donna fɛn min na ka dɔ fara musaka kan dɔ ma b'a la fɔ dɔ farala kan depuis yɔrɔ la i b'a ye gɛlɛya donna a la mais gɛlɛya min don gɛlɛya hɛrɛlama de don parce que mɔgɔ min bɛ yen n'i ka wari bɔta ka ca jihadi kɔnɔna na wala ala ko kɔnɔna na o tigi fana ka sara de ka bon o la degun mana kɛ hiji kɔnɔ limaniyabaga bolo tɔɔrɔ o tɔɔrɔ mana kɛ hiji kɔnɔ limaniyabaga bolo o tɛ tɔɔrɔ ye parce que tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye tɔɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ laban alijinɛ la an kɔni bɛ min ɲini vraiment an bɛ dugawu ɲini an balimaw fɛ ka dugawu ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ i komi an bɛna taa dugawu kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen u ka dugawu kɛ an ye parce que an bɛna don fɛn min kɔnɔ nɛgɛmafɛn de don ala ka fɛn dilannen a y'a kolo an ye fɛn bɛɛ lajɛlen fɛnɛ b'a la duguta fɛn bɛɛ fɛnɛ b'a la tagali bɛ yen segili bɛ yen segibaliya bɛ yen n'an ye jate minɛ 2015 la jihadi caman kɛra Makan i t'a jigi k'a fɔ jihadi min bɛna kɛ yen ala ye o kɛ yen ala bɛ ko gɛlɛn kɛ ala tɛ kojugu kɛ dalimasa bɛ diɲɛ ko kɛ a bɛ fo k'a tando k'a barikada ka fara a kan karamɔgɔ bɛ fɔ ninnu banna ye san min na ko caman kɛra Saudiya la san fɛnw kɛra yen n'i ma ala ko yɛrɛ fɛ a bɛ limaniya tila mɔgɔ la donc masa min y'o kɛ an bɛ ka taa o kɛnɛ kelen de kan a se b'a ye k'a ɲɔgɔnna kɛ an b'a deli ala ka a da o san nata la an bɔra a cogo min na fɛnɛ an ɲuman ka segin ten ka ala sɔnna wa taala deli jamana in k'a kɛ jamana basigilen k'a kɛ jamana hɛrɛma ye k'a kɛ jamana lahɔrɔmama ye i komi jamana tun bɛ minɛn min kɔnɔ a ka segin o minɛn kɔnɔ an bɛ ala sɔnna wa taala deli ala k'o kɛ ala kan ka dugawu ni mina bɛɛ an balɔrɔ k'a fɔ nin tun ye yusufu haidara kɛrɛnkɛrɛnya nin tun ale ka ɲina hijide dɔ don a y'a fɔ cogo min na ni ala yɛrɛ sɔnna ma sini juma u bɛ sɔrɔ wulikajɔ bɛ kɛ hijiden wɛrɛ olu bɛ taa yarabi ala ka taa jaw la ka segin jaw la u bɛ taa bato min kama yarabi dugawu fɛn fɛn bɛ k'a kɔnɔna na ka ɲɛsin an ka jamana diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ bi an bɛ seli hukumu kɔnɔna na ka ban ni seliba bɛ se saga i ka dɔn a sɔngɔko a bɛ kɛ a bɛ mɔntɔn kuma caman gɛlɛya bɛ sɔrɔ la walima nɔgɔya bɛ sɔrɔ la bɛɛ b'i ta fɔ ɲinɛ sagako ni san tɔw ta saga baarakɛlaw dɔw b'u hakili di an ka daw lamɛn an bɛ don min na bi alihamudulilayi bagan bɛ sugu la fan bɛɛ fɛ problème kɔni tɛ baganko la sugu approvisionné na an bɛ don min na ko bi san o san ni nin wagati sera an bɛ se an ka ɲɛmɔgɔ ma an b'a f'u ye san laban ninnu na jihadistes bɛ yɔrɔ dɔw la u bɛ bagan kunbɛn an y'a f'u ye u k'a to baganw kana san o san an n'an ka ministère b'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ni bagan nana a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. kalo kelen yanni seliba ka se an tun bɛ bagan sɔrɔ da mun na sisan o la mɛ ɲinan i b'a fɔ ko u fila de b'a to i bɛ se ka bagan kelen sɔrɔ donc an y'o kɔlɔsiliw kɛ kaban an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲininka ɲinan seli a bɛ kɛ cogo jumɛn bagan maralaw ni bagan feerelaw ni gouvernement u k'u jija k'a dɔn k'a fɔ an sɛgɛnnen don an ka se ka bagan sɔrɔ dalada min bɛ se ka to an bɛ seli kɛ hɛrɛ la. c'est-à-dire baga bɛɛ ni a sɔrɔ cogo don i bɛ jate minɛ ni seliba surunyana sisan seliba tɔ ye kalo kelen baga tɛ don ka caya kosɛbɛ sugu la mais stock bɛ mɔgɔw bolo maralen ni seli tɔ ma to tile 20 ye o caman tɛna sugu la a ka ca sugu la waati min a prix bɛ jigin n'a dɔgɔyara sugu la a prix bɛ yɛlɛ bon an bɛ waati min na sisan baga bɛɛ ma ɲɔgɔn sɔrɔ suguw la fɔlɔ suguw tɛ fa kosɛbɛ kosɛbɛ burusi kɔnɔna la bi. dumuni gɛlɛya kɔni bɛ yɛlɛ ka kosɛbɛ saga min b'an bolo bi ka bɛn ni seliba ye a bɛɛ ye bagan balolen de bagan ma bɛna an bolo k'a fɔ ko a bɛ kɛ laya ye ko a bɛ laya a b'a yɛrɛ gili kɔsɛbɛ a bɛ laya saga ɲuman don o bɛɛ ye bagan balolen de bon dumuni ninnu ka gɛlɛn ɲina fo ka tɛmɛ mais o t'a bali bagan mina caya bon n'a a fana selinna fana prix fana bɛ jigin n'ala sɔnna. ni tun bɛ tali kɛ saga baarakɛla dɔw la u y'a fɔ cogo min na san caman i ka dɔn ni seli bɛ se a gɛlɛya bɛ fɔ a nɔgɔya bɛ fɔ nka min bɛ n'o jabajɛmɛ bagan kɔni a ma nɔgɔ cogo si kelen na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ hali bi bagan ka se ka nɔgɔya an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten a kelen bɛ muru da ka ko sogo fatalen bɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la alamisa tɛmɛnen na ɲɔnɔnkaw fɛ yen min ka dɔn k'a fɔ dugukolo ko man ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya na min bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ 23 la maa dɔw tun ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko ɲɔnɔ faamaw kɛrɛnkɛrɛnnenya na ofisi ka taa se mairie ma k'u ye olu ka yɔrɔ kɔni k'o ka minɛ u la ko maire kelen bɛ ka du 200 bɔ ɲɔgɔn k'o bɛ dɔ la ko maire b'a fɛ k'olu ka yɔrɔ kɛ k'o sara o kuma min tun fɔra dɛ a sɛgɛsɛgɛra k'a sɔrɔ kuma in tɛ sababa ye min ye Usman Konta ye a y'a yira k'a fɔ ko olu ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ
wa ko tiente e mi fo angalame ne tɔgɔ Usman Konta ka bɔ ɲɔnɔ quartier BD la o don an kun ye kunnafoni dɔ di torominɛ ko ninnu k'a jira k'a fɔ ko desan lo juru kun bi monsieur le maire la a kuma in ti tiɲɛ ye prévu t'a la an y'a sɛgɛsɛgɛ an y'a sɔrɔ prévu t'a la an bɛ yafa ɲini monsieur le maire n'a ka jama fɛ ani office directeur des zones fɛ u ka yafa ma ala ni kira kosɔn aw ko prévu kun t'a la munna aw da sira ma mɔgɔ dɔw de kun y'a fɔ an ɲɛna an yɛrɛ ka wulikajɔ la ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a jirala k'a fɔ an ɲɛna ko desan logo kuma ko juru bi monsieur le maire la n'o ye Abdourahmane Touré ko kuma in ti tiɲɛ ye c'est pour cela qu'an sera ka se kana tuguni ka se ka a jira balimaw na k'a fɔ ko kuma in ko galon don quoi an filila an bɛ hakɛto ɲini jama silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ a y'a sɛgɛsɛgɛliw kɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ ne yɛrɛ de wulila moi personnellement ka recherchew kɛ n y'a sɔrɔ kuma nin ti tiɲɛ ye a dara la n'o tɛ kuma nin ti tiɲɛ ye c'est pour cela que n segira ka na tuguni k'a jira k'a fɔ ko kuma mun fɔra galon don quoi prévu t'a la même justice la e tun y'a yira kuma tɛmɛnen na k'a fɔ ko a bɛ se ka taa vérifier ko in bɛ justice la o kuma kelen ka tila k'a ko in nkalon ye o kuma waati min na i b'a fɔ mun de y'a to ni prévu t'i bolo la i y'a kuma fɔ ni daganiya ye tan ne ye kuma nin fɔ ni daganiya ye ka sababu kɛ mɔgɔ dɔ de ye olu de ko a ma k'u bɛ se k'an dɛmɛ ko in na ko an ka nin kuma fɔ ko n'o kɛra gouvernement bɛ an dɛmɛ walasa an bɛ se ka foro ninnu sɔrɔ cogoya min na ka ci k'a la samiya in na mɔgɔ jumɛn de ko a ka o kuma fɔ n'o kɛra sababu ye a ka taa fo la ko desan lo bɛ maire nɔ na k'a sɔrɔ aw prévu t'aw bolo jɔn de y'aw bila k'o fɔ Alpha Jɛnɛfo de y'an bila ka kuma in fɔ ne yɛrɛ ti Alpha Jɛnɛfo do tiɲɛna mais dɔ de kɛra sababu ye ka telefɔni passe ne ma ko ne ka kuma a fɛ bon a sɔrɔla ka nin idée in de di ne ma ko ne k'a fɔ tan nɔ ko desan lo juru bɛ Abdourahmane Touré la k'a sɔrɔ kuma nin ti tiɲɛ ye t'a dɔn mun kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ ale de y'a fɔ an ɲɛna ko a prévu justice fɛnɛ na Alpha Jɛnɛfo de ye kuma in fɔ an balimakɛ dɔ bɛ yan nɔ o de kɛra sababu ye ka telefɔni passe ne ma ko ne k'an ka problème expliquer an ɲɛna ko la k'a bɛ an dɛmɛ o dɛmɛ nasira sababu ya ale sɔrɔla ka nin kuma nin de fɔ ne ɲɛna ko ne ka nin fɔ interview la n'o kɛra jamana ɲɛmɔgɔw b'an dɛmɛ mais n y'a sɔrɔ kuma in ye nkalon ye quoi. Usman Konta fɛn dɔ de dir'i ma n'o de kama i dakɔnɔ kuma yɛlɛmana wa walima i bɛla ka kuma yɛrɛ min fɔ i y'a sɛgɛsɛgɛ de k'i bolo da kisɛ kan. Walayi foyi ma tɛ ne ma ɲɔnɔ bɛɛ ma si ka dɔrɔmɛ kelen juru tɛ ne na hali sisan olu yɛrɛ minnu filɛ nin ye monsieur le maire n'a ka mɔgɔw u ka dɔrɔmɛ kelen ka adamadenya ne kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ a bɛ n kɔnɔ lahara jɔ don ka taa fɔ ne janɛmɛ kɔnɔ mais n ye recherche de kɛ ne yɛrɛ maloyara kosɛbɛ ne kɔni bɛ mun ɲini jama fɛ u ka yafa ne ma ala ni kira kosɔn ne ma information in vérifier ɲani n b'a fɔ fɔlɔ kunnafoni mun dira ma office la ko foro minɛna ne nana jɔ n ko bɛna essence ta station na ala y'a kɛ n dɔnbaga ni mun ka foro bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'o ye mani ye ale ye ne wele n nana a ye cɛkɔrɔba dɔ jira n na o cɛkɔrɔba in ja o kun ye Gayusu Boro de ye mais ne yɛrɛ kun t'a tɔgɔ dɔn o kun y'an siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye ka ɲɔgɔn ye ne ni cɛkɔrɔba in ka jɔ fɔlɔ o cɛkɔrɔba in de ko ma sisan ko ale bɛna mɔgɔ dɔ d'an ma k'o b'an dɛmɛ kosɛbɛ a ko la o de sɔrɔla ka taa kɛ Alpha Jɛnɛfo in ye o de sɔrɔla ka nin kuma in fɔ ne ɲɛna ko ne k'a fɔ ne y'a ɲininka ko prévu b'a la ko k'a prévu justice la o don kelen yɛrɛ la an wulila ka taa ka se ka nin kunnafoni di walasa an bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogoya min na adamaden yɛrɛ bɛ se ka se kaso la nin sababuya la parce que i kuma fɔ prévu ti kuma mun na ni sariya ko k'a b'i nɔ minɛ na a bɛ se k'i ɲangi k'i don kaso la n'a a dalilu t'i bolo c'est pour cela que forominɛ ko in yɛrɛ n ma n sen don a la bilen. Usman y'a fɔ cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ i fili la n'i segira ka yafa ɲini an bɛ dugawu kɛ u ɲɔgɔn u ka bila yafa minɛ kɔnɔ nka kunnafoni diya ye min sɔnni an ka fɔ an ka tɛgɛ da kisɛ kan o de ye ɲini fɛn ye ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo. An karamɔgɔ an bɛ taa jamana kɔ kan an bɛ Argentine jamana ye k'u bɛ wulikajɔ la nin waati in na halisa sɛgɛsɛgɛliw bolo da ka ɲɛsin u ka sɛgɛsidonba n'o ye u ka ntolacila kɔrɔ n'o ye Jogo Maradona ka ɲɛsin ale ka sayako ma a yirala k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ko min ye kɛnɛya tigilama maa 8 ɲɔgɔnna ye k'olu kɔni welela ka u bila kaso la kunnafoniw ka fɔ la ko ni sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛra jɔfɛn ninnu na ko fɛn fɛn san 8 ka taa bila san 25 kaso kɔni ko o bɛna pɛnpɛn ninnu kunna n'an bɔra an bɛ taa Afganistan an b'a dɔn k'a fɔ min ye dugukolo yɛrɛyɛrɛba dɔ kɔni kɛra Afganistan jamana kɔnɔ nin dɔ farancɛ in na a yirala k'a fɔ Afganistan jamana ni ka surunya Pakistan ale dancɛw la ko a yɛrɛ k'a fɔ ko nin dugukolo yɛrɛ in ko a fanga kɔni bonyana sabu k'a kɛra sababu kɛ maa 1000 ni ka se olu bɛɛ lajɛlen kɔni kasaraw ni la n'an bɔra an bɛna fɛ farafinna an ma ladɔn k'a fɔ min ye Tanzanikaw ye Tanzanie jamana ale ni Chine jamana kɔni k'olu bɛ bolo ɲɔgɔn na nin waati na kosɛbɛ an bɛ min wele ko coopération ko an bɛ don min na ko bi ko Chine jamana kɔni wulikajɔ kɛ ni ka dollar wari miliyɔn 40 ɲɔgɔn na
ni ko ta ko ɲɛsi Tanzanie jamana ma walasa min ye kalan nasiraw ye olu ko bɛ se ka yakuya cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taa Équateur min ye gɛlɛyaw kɔni o bɛ Équateur jamana la nin waati na bawo nisɔngoya taama kɔni o bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Équateur ale marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a yirala k'a fɔ min ye taji sɔngɔ kɔni ko o kɔni bɛ ka yɛlɛ cogo bɛ ka yɛlɛ ten ko o kɔni ye maaw ka nisɔngoya taama ni o kun ye o sababu de ye an karamɔgɔ an bɛ sɔrɔ jamana kɔ kan o la kuma wɛrɛ tun ye nin an bɛ dugawu kɛ yarabiya la fɛn fɛn basigi lafiya ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ala k'o sabati k'an ka jamana ka bɔ gɛlɛya minɛn kɔnɔna na an tun bɛ cogoya kɔrɔ min na an ka jamana kɔnɔ tɛgɛ di ɲɔgɔn na ala ka mali segin o minɛnkɔrɔ kɔnɔna na sini ni ala sɔnna ma aw ni Sidi Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin bɛ dan sigi kunnafoniw na